olu min sigilen don constitution la kɔlɔsili la ko sekɛrɛ ma ko fila de la ko parti politique ka baara ka ɲɔngiri ko o tɛ bɛn sariya la o jaabi la o y'a yira k'a fɔ ko cour suprême ne bɛ se k'o n'a ɲɔgɔnna décision ta k'o tɛ olu ka baara ye c'est-à-dire ko o tɛ olu ka o ka bolu ka fanga ma o baara bilalen don cour suprême ɲa min ye kun filanan ye n'o welela min na n'o ye k'a fɔ ko furancɛ fanga in ko a fanga bannen don o fana u ye jaabi di sabula o y'a yira k'a fɔ ko minnu y'olu wele ni kuma yɛrɛ la o tɛ olu ka kuma fɔtaw ye a b'a yira k'a fɔ ko présidence tun bɛ se k'olu wele walima CNT walima primature mais an ka fɔmali bɛ se k'a ye min na nin ye an bolo cour constitutionnelle a ye kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la pewu maintenant ko b'ale se ka wele min na lala ni minnu ye a saisi olu ka jaabi de bɛ se ka na sisan ou bien olu ka argument ou bien olu ka analyse nka Mali sigi kan na fɛn o fɛn ye sariya taabolo ye fanga la marché la ni ye Mali sariyaw ta cour constitutionnelle mana kuma ka bila yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ o kan yɔrɔ dɔ fana la u ye min bila ka taa cour suprême na o fana de ye a kumakan laban bɛ o de bolo sisan a bɛ dépend minnu ye nin cour ninnu saisi sabula n'i y'a ye e taara dama kasi dɔ ye o b'a yira k'a fɔ k'i dalen b'o la i dalen dɔ de ka tiɲɛ la donc n'o ye kiiri tigɛ ka bila yɔrɔ min na hakili la i kan ka da yen nɔ n'o tɛ ni o kan ka yen sɔsɔ peut-être depuis a daminɛ la o tun bɛ se ka sira wɛrɛ ta nka n'u ye nin sira ta o b'a yira k'a fɔ ko u bɛ démocratie kuma min na ni ninnu ye jala min ka tigɛ o tuma na nin kan ka bɛn olu ma nin kan ka taa olu dimi sira fɛ nka an t'a dɔn u ka démarche bɛna kɛ jumɛn ye nin fana kɔfɛ. Fɔ nin bɛ kɛ wagatinin min na o wagati kelen fana na malidenw wele bilalen d'u ma u kana u yɛrɛ dama bɛ se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ hali ni a y'a sɔrɔ ko bɛ da ye nin kumakan in fɔ Mali kɔnɔna la bɛn yɛrɛ fanfɛla la e yɛrɛ ka jateminɛ la jamana ɲɛmɔgɔ ani ni politikimɔgɔ ninnu u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya hali bi wa walima u kan ka mun de kɛ mun ma kɛ hali bi pour que u ka ɲɔgɔn faamuya. Maliyɛnw diyagoyalen don ka ɲɔgɔn faamu sabula Mali ye jamanaba kelen donc ni Maliyɛnw ko k'u tɛ ɲɔgɔn faamu o tuma na u bɛ taa kuncɛ ni jumɛn ye o da bɛ diya dɔ la ka tɛmɛ Maliyɛndenw yɛrɛ de kan donc Maliyɛnw wajibiyalen don ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta depuis an bɛnbakɛw ye min ye sinankunya ye min ye nin fɛnkɛw ye taa sira caman bɛ Maliyɛnw ɲɔgɔn cɛ ni u mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo cogo u bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ka ɲɔgɔn faamu n'i y'a ye jamana ɲɛmaaw o kɛlen ka wele bila jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma ko Maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma donc ni kuma ninnu bɛɛ bɛ se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ fana k'a fɔ ko Maliyɛnw dɔ tun b'u dama kasi na o tuma na an b'a ɲini u kɔ bɛɛ k'i bolo da dusu la an ka kɛ tan nin ka kɛ jamana taabolo kura ye n bolo nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn ye kuma ye min bɛ se ka na ni futeni ye min bɛ se ka na ni dimi ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ye parce que fɔra ko Maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ don jamana wɛrɛ ma ta k'a fɔ ko ka jalatigɛ ni ɲɔgɔn cɛ jamana wɛrɛ ma ta k'a ka anw kan bɛn mɛ a fɔra ko Maliyɛnw yɛrɛ dama ka kuma o tuma na ni du kelen mɔgɔw wulila k'u ka kuma ne bolo u kan ka kuma bɛɛ lajɛlen de da tabali kan ka bɛn ɲɛfɔ u ka bɛn kelen na n'Ala sɔnna du ka kunkɔrɔtaw de b'o la Mali ka ɲɛtaga de b'o la.